Oni ce oni yantuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an tanu ban kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi araba ye septembre kalo tile 17 san 2025 aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen sani an da se an bi kunnafonibaw ma ni ka olu daw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kan ni n'a carili ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu daw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ septembre kalo tile 9 tɛmɛnen su ne ka dugujɛ septembre kalo tile 10 yɛrɛ kɔnɔ la hayirala k'a fɔ ko Keɲeba commissaire de police maaw sera ka u bolo da maa 5 yɛrɛ kɔnɔ kan maa minnu kun ka baara yɛrɛ kɔnɔ bɛnnen don suɲɛni ma ni zone kofɔlen kɔnɔna yirala k'a fɔ ko bolo bɛ da ni maa 5 ninnu kan wagati min na yɛrɛ kɔnɔ o y'a sɔrɔ moto marifaw fo ka taa se besiw ma o caman yɛrɛ de kɔnɔ kun bɛ ni maa 5 ninnu bolo. An ka Mali collectif des citoyens pour la protection de l'environnement maaw ni ne jɛkulu an ka Mali jamana kɔnɔna minnu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don an ka jamana environnement lakanani baaraw la. Olu ye conférence de presse dɔ labɛn sibirijan tɛmɛnen septembre kalo tile 6 san 2025 Jelibugu quartier la ni yɛrɛ kofɔlen bɛ an ka Bamako commune 1 yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na. Wa conférence de presse in senfɛ u bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka Mali furancɛ fanga ɲɛma n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye ko furancɛ fanga ɲɛma ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ k'ala k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka taa damada la ka taa sanu yɛrɛ kɔni bɔ k'olu ka baara ninnu bɛ ka kɛ sababu ka tiɲɛni don ji environnement hali ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka danni kɛ fɛnw na o de bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin autorité ma k'u kana fɛɛrɛ latigɛ ka dankari nin ko na yanni a kana taga ni ka bolo dan. Ko kari tɛmɛnen septembre kalo tile 14 san 2025 min ye essence litiri kɔni sɔngɔ ye Yoroso mara kɔnɔna na o kɔni taari yɛrɛ sɔrɔ fo 220 de la ko ka sɔrɔ wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna essence litiri kun bɛ feere Yoroso mara kɔnɔna na 150 o kɛra sababu ye ni Yoroso sigibaa maaw kɔni bɛ ka welemada kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali autorité ma ko ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ dɔ ka bɔ essence yɛrɛ kɔni sɔngɔ la ko ɲɛ tɛ a bɛna tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don olu ka feerefɛnw ani u ka bolimafɛnw yɛrɛ kɔni paase k'o la. Septembre kalo tile 13 tɛmɛnen san 2025 Algérie ka ministre des affaires étrangères ni o ye Ahmed Attaf yɛrɛ kɔni ni maa kofɔlen bɛ bɔ k'a yira k'a fɔ ko min ye ko k'a fɔ ko Mali kɔni taara plainte tigɛ Algérie kama Cour internationale de la justice yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ko kuma in tɛ tiɲɛ ko Algérie yɛrɛ kɔni tɛ a kalama o de la a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni ma k'u ka to ka kunnafoniyaw sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ yanni u kana maaw yɛrɛ kɔni ɲininka ko ɲɛla ka d'a kan olu t'a kalama k'a fɔ ko min ye Mali autorité ye k'u kɔni taara plainte tigɛ olu Algérie kama Cour internationale de la justice yɛrɛ kɔni na ko kuma in tɛ tiɲɛ. Niger ka cour d'appel procureur général yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ni ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko don tɛmɛnenw na Niger autorité maaw y'u bolo da maa dɔ yɛrɛ kɔni kan ni kun ka baara de ye maa faga yɛrɛ kɔni ko wa o maa faga nin yɛrɛ kɔni kun bɛ ka kɛ saraka bɔ ko dɔ de hukumu kɔnɔna la bolodara ni maa kofɔli min yɛrɛ kɔni kan maa minnu ye ale bila nin baara na a n'a jɛɲɔgɔn a kɔni olu tɔgɔ fɔ ko a jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni na Niger ka ministre kɔrɔ dɔ bɛ o la ni o ye Ibrahim Yakubu yɛrɛ kɔni procureur ka kɔrɔfɔ la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Niger ka nin ministre kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ olu ka bolo kan sɛgɛsɛgɛli baara ko dɔ hukumu kan. Tɛnɛndon septembre kalo tile 15 san 2025 Ghana ka gouvernement ka porte-parole kɔni bɛ laseli kɛ ko Afrique de l'Ouest ka jamana kɔnɔden maa 14 minnu yɛrɛ gɛnna ka bɔ États-Unis jamana kɔnɔ ni États-Unis bila ka na olu Ghana ka jamana kɔnɔna na ko maa 14 ninnu bilala ni ka taa u ka jamana yɛrɛ wɛrɛw kɔnɔna na Ghana ka gouvernement ka porte-parole yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko maa minnu bɛ k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka États-Unis ka maa gɛnnenw yɛrɛ kɔni kunbɛn u ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Afrique de l'Ouest jamana kɔnɔdenw k'olu bɛ ka o kɛ ka d'a kan k'u bɛ ka États-Unis jukɔrɔma don u ka maa gɛnni yɛrɛ kɔnɔna ko kuma in tɛ k'olu bɛ ka maa ninnu yɛrɛ kɔni kunbɛn adamadenya dɔrɔn de kama ko ɲɛtɛ olu tɛ ka États-Unis jukɔrɔma don a ka mɔgɔ gɛn in na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana yɛrɛ kɔni sabati zone ale ni walejugu kɛbaa maaw ni yɛrɛ kɔni contre la ko don tɛmɛnenw la Keɲeba commissaire de police maaw ni olu ka ɲɛmaa ye commissaire principal Mustafa Kante yɛrɛ kɔni ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Kayi région de kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a yɛrɛla k'a fɔ ko commissaire ka cɛdenw ye u bolo da maa 5 dɔ yɛrɛ kɔni kan minnu kun ye réseau ye minnu ka baara kun bɛnnen yɛrɛ kɔni don jamana kɔnɔdenw bololafɛnw suɲɛni ma coopération in kɛra septembre kalo tile 9 su de ne ka dugujɛ septembre kalo tile 10 san 2025
opération yɛrɛ kɔni kun cɛra ni maa 5 de minɛli ye minnu ka baara yɛrɛ kɔni kun ye ni fɛn ninnu ye n'o o ye suɲɛni de ko bolodala maa 5 minnu yɛrɛ kɔni ka commissariat m'aw fɛ o maa 5 ninnu si b'a bɔ san 23 la ne ka taa bila san 37 de la ko a maa nin yɛrɛ kɔni na kɛrɛ ko hale ni Tabakoto localité yɛrɛ de kɔni kɔnɔ ni nin yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛ Keɲeba mara kɔnɔ n'a bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi région de kɔnɔna na ko ɲani commissariat m'aw yɛrɛ kɔni ka ni opération in kɛ o y'a sɔrɔ jamana kɔnɔden dɔ yɛrɛ de kɔni kun taara plainte yɛrɛ kɔni tigɛ commissariat m'aw yɔrɔ la k'a yira k'a fɔ ko maa dɔ kɔni ale ka moto suɲɛ o plainte yɛrɛ de kɔni kɔfɛ commissariat m'aw ye wuli ka jɔ baaraw daminɛ ka sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni kɛ sɛgɛsɛgɛli min kun cɛra n'o bolo dali ye ni maa 5 ninnu kan ko opération in senfɛ commissaire principal Mustafa Kante ka cɛdenw kɔni ye u bolo da fɛn caman yɛrɛ kɔni kan ni o dɔw ye pistolet 1 moto 6 telefɔni ale ni bese caman ko min ye commissariat de police m'aw ye u sera ka u tɛgɛ da nin bɛɛ lajɛlen de kan ni maa 5 ninnu ka minɛli kɔnɔ nin wale y'a yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko min ye an ka Mali force de l'ordre m'aw ye olu cɛsirilen don criminalité kɛlɛli la a mana kɛ criminalité modèle o modèle ye ko wa u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka jamana kɔnɔdenw bololafɛnw lakana sabati commissaire principal Mustafa Kante ale a ka cɛdenw fo kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sen donna nin opération na a y'u fo ka cɛsiralen don ka baara kɛ ko ɲuman na nin opération in senfɛ ka d'a kan ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka u bolo da nin maa 5 in kan wa a bɛ population yɛrɛ kɔni encourager kosɛbɛ k'u ka to ka collaboration tɛmɛ u ni an ka lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la ka d'a kan ko yɛrɛ de kɔni bɛ kɛ sababu ye n'u bɛ olu dɛmɛ ni ka Kayi région yɛrɛ kɔni lakana sabati a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa 5 min minɛna commissariat ka cɛdenw yɛrɛ kɔni fɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛ an ka Mali kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ka bolo kan walasa don n'a nataw la ni maa ninnu ye wale min kɛ u ni ɲagili min ka kan o ɲagili yɛrɛ kɔni ka da u kan wa sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ sen na walasa ni complice wɛrɛw tun bɛ nin maa ninnu na nin ko hukumu kɔnɔna la ka tɛgɛ da o complicew kan wale min bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka population n'u bololafɛnw ka lakana sabati jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na an ka Mali collectif des citoyens pour la protection de l'environnement olu ka ɲɛmaw yɛrɛ kɔni u y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko kɔjiw tununi hali ni environnement tiɲɛni k'o kɛmɛ sababu ye ni ka olu jɔrɔ kosɛbɛ o ko hukumu de kɔnɔna la sibiri jan tɛmɛnen septembre kalo tile 6 san 2025 ni maa nin yɛrɛ kɔni bɛ conférence de presse dɔ yɛrɛ kɔni labɛn Yeribugu quartier la ni nin yɔrɔ kofɔlen bi an ka Bamakɔ commune 1 kɔnɔna na conférence de presse min kɛ kun ye walasa ka wulimada kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali autorités ma ka d'a kan ko dɔ yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ an ka Mali jamana kɔnɔ na o man ka tɛ ka kɛ ni maa nin ye wulimada kɛ ne ka ɲɛsin autorités ma walasa autorités ka fɛɛrɛ latigɛ ne ka dankari o ko ninnu na collectif des citoyens pour la protection de l'environnement ni kɔni ye jɛkulu ye an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don an ka jamana environnement yɛrɛ kɔni lakɔlɔsili ale ni a lakanani baaraw yɛrɛ kɔni na olu ka ɲɛmaa dɔ yɛrɛ de kɔni kumana ni conférence de presse senfɛ ni o ye Seydou Bokoum a kɛlen mun tɛ conférence de presse kɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔni na u ka jɛkulu maa dɔ fɛnɛ tun bɛ a kɛrɛfɛ ni o ye Mamadou Dieng yɛrɛ kɔni n'ale ye jɛkulu in secrétaire général ka dankan ye komi Mamadou Dieng ye ale fɛnɛ ye jɛkulu maa ninnu ka porte parole yɛrɛ kɔni wa a yirala k'a fɔ ko ni maabaw fo ka taa se jɛkulu membre ninnu caman ma k'u bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin conférence de presse kɛyɔrɔ in na walasa ka se ka an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni la kunnafoniya danger dɔ la min bɛ sen na an ka jamana kɔnɔna na Seydou Bokoum n'ale de tun bɛ ka kuma jɛkulu maa ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tɔgɔ la a y'a yira k'a fɔ k'olu ni conférence de presse in kɛ walasa ka dɛmɛ ɲini kɛ an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni fɛ walasa autorités kana fara olu kan ka se ka olu dɛmɛ ni ka an ka jamana jiboli sira ale ni environnement yɛrɛ kɔni lakana k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko menace ba kɔni bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ka d'a kan ko ni jamana kɔnɔna na ni ji sanuman tɛ yen bilen ni ka min ale ni dugukolo tɛ yen sɛnɛ bɛ se ka kɛ yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔna na ko bɛ kɛ sababu ye ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don jamana kɔnɔna na ko wa ni Mali continuera nin sira in yɛrɛ kɔni kan ko san 5 bɛ san 10 ɲina kɔfɛ k'an bɛna kɛ maa sugu jumɛnw ye Mamadou Dieng ni ale ye jɛkulu maa nin yɛrɛ kɔni ka secrétaire général ka dankan ye n'u ka porte parole fɛnɛ don ale fɛnɛ ka kumaw la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko condition de vie foyi yɛrɛ kɔni tɛ olu ka fanfɛlaw yɛrɛ kɔnɔna min bɛ kɛ sababu ye ni jamana kɔnɔdenw bɛ sigi u ka ɲɛnamaya kɛ lafiya kɔnɔna na ko an ka environnement yɛrɛ kɔni la tiɲɛni ko tɛ tiɲɛni don baganw dɔrɔn kunna k'a bɛ tiɲɛni don jamana kɔnɔdenw ka ɲɛnamaya la wa o ko yɛrɛ kɔnɔna a b'i tɛgɛ ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ taa sanubɔ yɛrɛ kɔnɔna damada la ka sɔrɔ nin ko in yɛrɛ kɔni interdilen don an ka Mali jamana kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔnɔna olu ka jɛkulu maa bɛ wulimadaba de kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ma n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta walasa
furancɛ fanga ɲɛma ale kɔni ka décret dɔ yɛrɛ kɔni bɔ décret min na kɛ sababu ni ka dankari sanu bɔ ninnu yɛrɛ kɔni na damada la min wagati min na i n'a fɔ ko bi ka d'a kan k'an bɛ ka taa taabolo min yɛrɛ kɔni kan ko in bɛ ka na ni tiɲɛniba de jamana kɔnɔna na ko tiɲɛni bɛ ka don environnement ji ale ni sɛnɛkɛyɔrɔw yɛrɛ kɔni na ko o ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni da bɛ ka bɔ damada maa ninnu de ka baara la ka d'a kan k'u b'u ka baara ninnu yɛrɛ kɔni kɛ ni baribariya ye ko jamana kɔnɔna na sanu bɛ se ka bɔ ka sɔrɔ i ma baribariya yɛrɛ kɔni kɛ a ko la ko nka sanu bɔla minnu bɛ damada la u kɔni bɛ ka min kɛ ko in bɛ i n'a fɔ mɔgɔ faga de kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ji ale ni dugukolo tiɲɛni yɛrɛ kɔni ko o bɛ ka dusumakasiya bila Mali jamana kɔnɔden joli yɛrɛ kɔni na k'a bɛ ka tiɲɛni don bagan joli la wa a bɛ ka tiɲɛni don ji kɔnɔ fɛn ɲɛnamaw yɛrɛ kɔni joli de la o ko yɛrɛ kɔni na collectif maa ninnu bɛ alerte yɛrɛ kɔni bila ko ni wale jugu ninnu yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ an ka jamana fan caman na ko wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi Sikaso ale ni Mande yɛrɛ kɔni fanfɛla la ko baara ninnu ka jugu yen nɔ kosɛbɛ ko sanu bɔli o kɔni tɛ problème ye olu bolo ko nka bɔli bɛ tiɲɛni min yɛrɛ kɔni don ji la o de bɛ siran ɲɛ ko bɔ wa o de bɛ ka olu jɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko sanubɔla ninnu bɛ produit chimique minnu yɛrɛ kɔni kɛ ka sanu ko k'o fɛn ninnu yɛrɛ kɔni ye fɛn jugubaw ye o bɛ tiɲɛni yɛrɛ kɔni don ji ale ni jamana kɔnɔdenw sigiyɔrɔw la min ye Seydou Bokume n'ale ni jɛkulu ma ninnu ka responsable dɔ ye ale kɔni ye welemada kɛ ne ka ɲɛsin an ka furancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ma ko a ka furancɛ fanga ɲɛmaa ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka dankari nin ko yɛrɛ kɔni na ka d'a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'a bɛ se ka sauver ko ne tɛ n'a kɔni taara ɲɛfɛ yɛrɛ kɔni ko in bɛ taa ni ka bolo da o ko yɛrɛ kɔni na a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin autorité mɔgɔ yɛrɛ kɔni ma ko walasa dankari nin na ko fɔ furancɛ fanga ɲɛmaa ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta o k'i sen don a la premier ministre ni o ye général Abdoulaye Maïga o fana k'i sen don baara in na ko ministre caman kan ka i sen don ko in na ni o dɔw yɛrɛ kɔni na kiriko ministre sen kan ka ye o la ni o ye Mamadou Kasonge ye k'olu filɛ ni ka an ka ni jamana ministriba minnu yɛrɛ kɔni tɔgɔ fɔ k'a ka kan ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni ka u fara ɲɔgɔn kan walasa ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka se ka jamana yɛrɛ kɔni kisi tiɲɛni ma don n'a nataw la k'a ka kan ninnu ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa ka jitɛmɛ siraw ale ni environnement yɛrɛ kɔni lakana ka d'a kan ko environnement sanuma ale ni jitɛmɛ yɔrɔ ɲuman yɛrɛ kɔni ko o ko yɛrɛ kɔni bɛ tununi sen kan an ka jamana kɔnɔna na wa bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dabɔra damada maa ninnu ka nin sanubɔ baara ninnu de la ko sanu bɔli damada yɛrɛ kɔni na ko interdira nka halisa jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer ka o baara in kɛ o fana bɛ ka kɛ sababu ye ni code minier kura min bɛ sen na an ka Mali jamana kɔnɔna na o bɛ ka o code minier kɔnɔna fɛnw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen violer n'u ka nin wale jugu ninnu ye ko damada maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ produit chimique minnu utiliser u ka baara nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko o de bɛ ka kɛ sababu ye ni Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka ɲɛnɛmaya menacelen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛya menacelen don tiɲɛni bɛ ka don jitɛmɛ siraw la k'ale ji kɔnɔna na fɛn ɲɛnɛma minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen maa ninnu ka baara jugu bɛ ka kɛ sababu ye ni ka nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen menacer don n'a nataw la Seydou Bokume ka kuma yɛrɛ kɔni tɛ dan nin ma a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko sanubɔla ninnu ka baara yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don malo ɲɔ hali ni kabaforo caman na ko wa ni foro ninnu bɛɛ lajɛlen tun ye jamana kɔnɔdenw de ta ye jɛkulu maa nin yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko n'a ka di i ye dɔrɔn yɛrɛ kɔni i bɛ se ka wuli ni ka taa Mande Sikaso Keɲeba ale ni zone wɛrɛw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa ka se ka taa i ɲɛ da nin localité ninnu kɛcogoya kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko n'i ɲɛ da nin fɛn nin yɛrɛ kɔni kan i b'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko jamana kɔni bɛ danger ba de la ko yɛrɛ de kɔni na olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka nin conférence de presse in kɛ walasa ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autoritéw ma k'olu ka baara an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o de ye k'an ka environnement yɛrɛ kɔni lakana k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na jitɛmɛ siraw bɛɛ lajɛlen menacelen don ko falen bɛ jitɛmɛ sira ale ni an ka jamana localité caman i n'a fɔ Sikaso région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen menacelen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko wa tiɲɛni dɔw yɛrɛ kɔni donna nin yɔrɔ ninnu na ka ban ko ni an ka Mali autoritéw ma fɛɛrɛ kɛ ka mesure teliman dɔw yɛrɛ kɔni ta ko ji tereteli walasa ka se ka a sanuya yɛrɛ kɔni o bɛna gɛlɛya don n'a nataw la SOMAGEP maaw ma kosɛbɛ ka d'a kan ko ji yɛrɛ kɔni qualité ma ɲi kabini jitɛmɛ sira yɔrɔw la o yɛrɛ de kɔni na ni jɛkulu maa ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autoritéw ma bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u kɔni ye u sen ni u damayiraw yɛrɛ kɔni kɛ nka u bɛ fɛ an ka Mali autoritéw yɛrɛ de kɔni ka u senw na k'u bɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta o yɛrɛ de kɔni ka i sen don nin ko in na kosɛbɛ ni décret dɔ yɛrɛ kɔni tali décret min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ni ka dan yɛrɛ de kɔni kari sanubɔ la damadaw la an ka jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen na collectif des citoyens pour la protection de l'environnement maaw ka kɔrɔfɔ la k'an ka jamana environnement yɛrɛ kɔni lakanani baaraw ko ye Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka baara ye wa bɛɛ lajɛlen kan ka nin kɛ ko yɛrɛ de kɔni na ka kan an ka fanga yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa ka se ka an ka environnement ale ni jitɛmɛ siraw lakana sabati jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen na
ko kare do septembre kalo kileta anani samba flani muga anduru essence litiri yere kon songo bora kemeni biduru la ni kati yere soro fo keme fla ani mugana yoro so mara konnana ni yoro ko fole be kuchala region ni konnana yoro so siba ma kon ka korofola ku ya jate mine ka fo ko station service kelemi yere kon be yoro so yere kon ville konnana ko essence yere kon be ga dese au station ko fole yere la me wakati mna ina fago bi population yere kon ka korofola ko situation yere kon dabora mamar ma fenti ku kemeni ka embargo yere kon jagoya uluka essence yere kon ka me wakati mna ina fago bi ka dabora ula alini je kulu mar ma fenti man tara tasma meneke ni ka bla citerni mun yere kon na ko bela jile yere de kon kera sabi ni essence ko dese yere kon be ga juga ko sebe yoro so mara kon nana yoro so siba mawya yira ka fo ko essence yere kon songo gelali holuka sigi yoro yere konna ko kembe sababu ni ka ulu jorambe wakati na ina fako bi kadaka koni essence yere kon songo yele la kabe ke sababu ni ka cheni do uga jamana secteur do fenena ni oye firiko alini transport ko di ula obe wule madake ni ka nyishi aka mali autorité ma ko autorité ka fere bele jinere kon latike wala sami essence ka sega don ko sebe kanye yoro so mara yere kon kon na kunya tambe wakati na ina fako bi essence litri kon be ga fere ni yoro ko foli na keme fla ani mogoni sisa amete menanga jamana ko ve kibaro yo o konna na meta Algérie jamana konna na Sibiri tamene septembre kalo kleta ani samba flani muga anduru Algérie ka ministre des affaires étrangères ni oye Ahmed Attaf yere koni ni ma ko foli yere kon bora kaira kan fo komi ko ka fo ko Mali kon tara plainte yere kon tire Algérie kama Cour internationale de la justice la ko kuma yere konti chini akella jigina communiqué la mi charla septembre kalo klinani temene samba flani muga anduru aka Mali gouvernement ma ko ne la siliken donc folina ko le tara plainte yere konti Algérie kama Cour internationale de la justice yere konna kadaka ko marsi kalo kli bisaba ani kelen temene samba flani muga anduru shu ne ka duje avril kalo kli folola samba flani muga anduru ko Algérie kone adaba kama ni ka Mali ka durundo goshi ka soro duruni yere kon bi aka Mali jamana konnana aka Mali autorité yere kon ka korofala ko Algérie ni wali minke ko wali yere kon kera tenzan waten marade kon ni yere ko foli ni Algérie ka frontière ka suru ko sebe ni abe kera kera ni ala kida les régions ni konnana conférence de presse do yere de kon sinfe mi kera septembre kalo kleta an sabata meni samba flani muga anduru Algérie ka ministre des affaires étrangères no ye Ahmed Attaf yere koni ko jamana kuna fundela do yere de kon ni kalite ko ala ko Mali autorité kon tara plainte tige Algérie kama Cour internationale de la justice yere konna o ko jabire la Ahmed Attaf kon ya ira ka fo ko Cour internationale de la justice ma yere kon ma lettre officielle fo ke ni ka ci o ma mi yere kon kon no ba fo ulu Algérie ma ko Mali tara plainte tige Algérie kama ko ara de kon na ale ba la ni wa jamana kuna fundila yere kon fe o ka to ka kuna funya yere kon sege sege ko sebe kala jenna soro chondu nyon ka kuna funya ni yere kon charli da me jamana kon nana ni wali yere kon kembe sabu ya mi wakati ne na fako bini ka Mali jamana kono don kamana ga ko sebe kala kami aka Mali autorité ye olu kone mi fo de ku tara plainte tige Algérie kon kama Cour internationale de la justice yere kon aka Mali jamana kono din chama ya ira ka fako olu kon betugo aka Mali autorité mo yere kon ko kadaka kon autorité yere kon mi fo ko o kelen yere de kondo ngambe wakati ne na fako bi Algérie kon ya ira ka fo ko galon ye kuma ye kati fo yere kon kalama akonyeka bala jele sigi meka anka Mali autorité yere kon ka wala li kono ni kunye yere kon ka wal manasro Algérie alim na klaka boka wala li ken ko ina wala sa jamana kono don ka fam kada kame wakati ne na foko bi bala jele nya kamine no ni ko ina kari tamene septembre kalo kleta anani samba flani muga anduru conférence de presse do sin femi yere kon kera nyame mara kono nani ko Niger fa ba yere koni mi ye Niger cour d'appel ma yere kon ulu ye latelike ku ye Ibrahim Yakubu yere kon nani ma ko fole ye Niger ka ministre ko yere kon kadaka ko Ibrahim Yakubu ale kon sindo na ma fa ko do la Niger jamana kon nana Niger ka autorité judiciaire ma ko fola ko imbele jele yere kon damnena je kalo klimuwa ani kon tamene samba flani muga anduru wakati mina Niger ka autorité ma yere kon enquête judiciaire do damne kadaka ko dok mbega ese ni kama do yere kon faga Niger faba quartier do kon nani o nyame ko segasgali baran yere de kon kunchara ni ma do minale bisiga bega kemina ka foko de ba fagala ni o ma ko fole minena do so localité de kon nana ni ma ko fole mi yere kon minena Niger ka autorité ma faira ka fokale to Mahamadou Noura yere kon ko wa wakati mi aminela yere kon aye chen yere kon fo police ni aya irula ka fo ko chen yere kon ale kuma fega ma do yere kon faga ko wa ma faga woro yere kon kala ale le sindo na ubaro bela ni ma ko fole ya ira ka fo kale ni ma woro
yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni faga o fagali ko in kɛra iricɛli ko dɔ yɛrɛ de kɔni hukumu kɔnɔna ni o ye saraka ye ko wa ale ye baara in yɛrɛ kɔni kɛ Isa Ali Mayiga de tɔgɔ la ko Ibrahim Yakubu nin de ye Niger ka minisiri kɔrɔ dɔ ye k'ale ye baara kɛ o fɛnɛ ye Ismail Moru Karama Laji Biliya fo ka taa se Seyibu Ama yɛrɛ kɔni ma ni maa fagalan in kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale ye baara kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye saraka bɔ dɔ ko hukumu kɔnɔna la ko saraka bɔ in yɛrɛ kɔni kunna o tun bɛ maaw de faga Niger ka autorité maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu kɛlen ka nin maa ninnu yɛrɛ kɔni minɛ o de kɔfɛ procureur général ale kɔni ye dossier in yɛrɛ kɔni lajɛ kosɛbɛ ka examiner procureur ka lajɛli a n'o ka examen yɛrɛ de kɔni kɔfɛ ale fɛnɛ ye décision ta ko ka police judiciaire maaw yɛrɛ kɔni to yen olu ka continuer ni ka sɛgɛsɛgɛli baara kɛ nin ko in kan halisa ale ni ko ka mesure kura dɔw yɛrɛ kɔni ta walasa ko ninnu yɛrɛ kɔni kɛra cogo min ka se ka kunnafoniya sɔrɔ o kan yanni u ka décision yɛrɛ kɔni ta a ko ɲɛ kan Niger cour d'appel ka procureur général yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko olu ka nin sɛgɛsɛgɛli baara min yɛrɛ kɔni bɛ sen na ko kɛ kun de ka se ka rapport dɔ yɛrɛ kɔni dilan rapport min kɔnɔna na ko in kɛra cogo min a bɛɛ lajɛlen walawalalen bɛ a kɔnɔna ale ni maa wɔɔrɔ min yɛrɛ kɔni fagara lahalaya min kɔnɔna na ka se ka o kow fɛnɛ dɔn ko n'u tilala u ka o rapport in yɛrɛ kɔni dilanni na rapport in kan ka bila ka taa kiiribulon min yɛrɛ kɔni ma walasa u ka baara in tɔ kɛ rapport in yɛrɛ kɔni bɛ cari o kiiribulon in na n'o yɛrɛ kɔni kɛra min ye condamné ko ye o baaraw fɛnɛ bɛ daminɛ ko affaire in yɛrɛ kɔni ko juguyali sababuya yɛrɛ kɔni na cour d'appel procureur kɔni y'a yira k'a fɔ k'a ka kan yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛli baara tɔw ka continuer a ka kɛ sɛgɛsɛgɛli baara jɛlen min yɛrɛ kɔni bɛ taa fo ko in wo bɛɛ kɔnɔna na a bɛ hakilisigi kuma fɔ Niger jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ko tiɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛna walakata nin ko affaire in kan o yɛrɛ de kɔni a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin Niger jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ko Niger ka kiiri tigilamaw yɛrɛ kɔni kɛlen u yɛrɛ ta ye ko Niger ka o kow bonya ko a b'a la ni Niger jamana kɔnɔdenw fɛ u k'u ka danaya ta ni ka da u ka kiiribulon maaw kan a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi nin ko yɛrɛ kɔni kɛn bɛ dabalibankoba ye Niger jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka d'a kan ko k'a ye k'a fɔ ko jamana minisiri kɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni sen donna maa fagaw yɛrɛ kɔni na saraka bɔ ko dɔw hukumu kɔnɔna na o kɛn bɛ sababu ye ni ka jamana kɔnɔdenw kɔnɔna gan kosɛbɛ hakilina jiginna san 2023 juillet kalo tile 26 don ni don kofɔli in na Mohamed Bazoum ni ale de kun ye Niger jamana ɲɛmaya kɔrɔ ye n'ale ka fanga yɛrɛ kɔni dafirila nin don kofɔli in na u ka fanga dafiri yɛrɛ kɔni senfɛ Ibrahim Yakubu ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun minɛlen don Niger autorité maaw fɛ nka hali a ma mɛn yɛrɛ kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalo damadɔni yɛrɛ kɔni min Ibrahim Yakubu yɛrɛ kɔni ale labilala Niger ka autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko nka a kan ka caution yɛrɛ de kɔni sara ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni labilala ala tɛ tɛmɛ kalo damadɔni yɛrɛ kɔni k'an ɲɛ b'a la k'a fɔ k'a sen don bɛ affaire ko wɛrɛ yɛrɛ kɔni na min kɔni bɛ tali kɛ maa faga de la walasa k'o kɛ saraka bɔ yɛrɛ kɔni Niger ka cour d'appel procureur général kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Ibrahim Yakubu yɛrɛ kɔni minɛlen don Niger lakana tigilamaaw fɛ fɔlɔ ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni na carili ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ yan nɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma